waleɲumandɔn an b'o kɛ k'o di bɛɛ lajɛlen ma nin waati na an y'a fɔ tileganfɛlaw olu mana se ka ban tilela fana o dunnen kɔfɛ ka lafiyaw k'olu fana sabati an bɛ don yan ni an ka gafe kunnafoniw ye gafe kunnafoni ale bɛ sɛbɛnw ta sɛbɛn min ni olu bɔra ka bɛn ni bi ye araba ye min ye septembre kalo tile 14 san 2022 y'a ye sɛbɛn minnu bɔra olu ye mun fɔ an b'a dɔn politiki kuma o bɛ sɔrɔ a la sɔrɔ kuma o bɛ sɔrɔ a la fo ka taa se adamadenya kuma ani a ɲɔgɔnnasi caman olu b'a kɔnɔ ayiwa dabaji karamɔgɔw olu man'u tɛgɛ sigi sɛbɛn min kan anw b'o ta ni ka se ka o bɔ nansarakan na ka bila todunkan na yaasa maliden cɛman ni musoman ka kɛ mali kɔnɔ fo a kɔ kan olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na lafiya la o baara kelen na an y'a dɔn k'a fɔ kuma dɔ la a bɛ don ni gɛlɛya ye gɛlɛya dɔ ye jumɛn ye n'an ma don finman gasi la an bɛ don jɛman gasi la o kama a kɛ to o bɔrɔfa an b'o da an ka kuma kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan ayiwa k'a da an kanubagaw lamɛnbagaw ale ni lajɛbagaw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ faamuya mana sɔrɔ nin na an bɛ an ka sɛbɛn fɔlɔ min ma ɲɛkɔrɔ an b'o ta o ye sib hebdo ye ale bɛ bɔ ko 130 la a yira k'a fɔ ko maa jugu hali n'i y'a ka fini y'i teri la a b'i siran min ye anw ka jamana ye ani faransi cɛ a ko bɛ cogo di lajɛba o kɔni sabatilen bɛ n'o ye diɲɛ kelenya tɔnba fɛ min n'a bɛ kɛ New York jamana kan labiriki jamana kan nka o sen fɛ ko donna la min n'o tɛ laada ye an b'a fɔ nin fɔcogo la a bɛ fɔ min ma ko sigi balilen ni o bɛ tali kɛ anw ka jamanaw la ni o ye farafinna tilebiyan fanfɛ jamanaw olu bɛ tɔnba min na n'o ye CEDEAO ye olu kɔni ka sigi la a yira k'a fɔ kabini n'o ye tarata don ye septembre kalo tile 14 ayiwa lajɛ min n'a bɛ tali kɛ 77e session na a bɛ ti session 77 o don min bɛ tali kɛ jamanaw olu n'u ɲɛmaw ani a gouvernement ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa ka se ka sigi kɛ ayiwa o sigi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i b'a ye baara ninnu kɔni kun bɛ kan ka don tuguni n'o ye a sɛbɛ baaraw ye ka bɛn ni tɛnɛndonya yɛrɛ ye n'o ye septembre kalo tile 14 n'o fara jamana ninnu ɲɛmaw fo ka taa se a minisiri ɲɛmaw ma olu yɛrɛ kɔni kan ka ye nka o sen fɛ farafinna tilebiyan fanfɛ jamanaw n'o ye CEDEAO jamanaw ye ale ɲɛma n'o o minɛlen bɛ bi Umaru Mbalo Sisoko ale yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa i b'a ye k'a fɔ a y'a laɲini sigi ninnu kɔnɔna la ni ka se ka sigi balilen kɛ yen nɔ ayiwa a yira k'a fɔ sigi in kɔnɔna la min ye Côte d'Ivoire kɛlɛcɛ minnu n'o olu yera Mali la a bɛ t'i jɔ maa 46 la an bɛ waati min na hali n'o y'a sɔrɔ 3 yɛrɛ kɔni bɔra a la ayiwa dabina don olu fana ka ko la siga tɛ kuma in na ka faraw kan min ye Mali a yera k'a fɔ anw bɛ cɛmancɛla fanga kɔnɔ fo ka taa se Guinée jamana yɛrɛ kɔni ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ cɛmancɛla fanga kɔnɔ a yera k'a fɔ nin kɛnɛ in kan o damina don o kuma yɛrɛ kɔni fana la nka n'i bɛ kɔlɔsili kɛ jateminɛ kɛbaaw y'a yira k'a fɔ min ye Burkina jamana ye ale yɛrɛ kɔni fana bɛ n'o ye cɛmancɛla fanga ye ale yɛrɛ kɔni b'o kɔnɔ nka mun de la Burkina kɔni tɔgɔ ma fɔ ni kuma in na masakɛ caman minnu ko ko farafinna ka yɛrɛmahɔrɔnya olu dalen b'u ka palɛbaw kɔnɔ u bɛ yɛlɛla nin kuma wale in na u bɛ yɛlɛla nin wale in na nin ye magaritɔkoba ayiwa nin ye dusumakasikoba nin ye ayiwa ko ye ko min ni maa kan ka kɔ olu yɛrɛ kɔni b'u ka salonbaw kɔnɔ an'u ka palɛbaw kɔnɔ u bɛ yɛlɛla Umaru Sisoko Mbalo la maa dɔ b'i yɛrɛ ɲininka yalima a fanga b'a la wa a dɔnniya b'a la wa hali n'o y'a sɔrɔ a fɔra k'a ye politiki kalan kɛ ayiwa n'o ye Lisbonne ye n'o ye Portugal capitale kɔnɔ walima Portugal faaba yɛrɛ kɔnɔna la nka Umaru Sisoko ale yɛrɛ kɔni ka nin wale a bɛ ɲini ka kɛ yɛlɛko ye nka an ɲɛmɛ nin na a kun tɛ ka se ka taa farafinna jamana ka se ka olu da lɛfɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔ ayiwa bɛɛ k'i ta t'a la wa ayiwa maa dɔ b'i yɛrɛ ɲininka o la bi an bɛ waati min na a yira k'a fɔ yalima a se bɛ farafinna jamanaw ye Mali ale ye damakasi sɛbɛn min don Faransi juguya la yalima farafinna jamana ɲɛmaw olu bɛ se ka kɛ sababu ye n'o o ye fɛn bɛ bɔ o sɛbɛn min donna o Faransi juguya la wa ɲininkali yɛrɛ kɔni bɛ nin yɔrɔ la a yira k'a fɔ Umaru Mbalo Sisoko
bari a ka wale eko nin tɛ janfa ye ka ɲɛsi farafina jamana yɛrɛ kɔni ma wa an bɛ waati min na maa kan k'i yɛrɛ ɲininka jɔn de b'a miiri ni o ye farafina olu ka tɔn min bɛ yen nɔ fo ka taa se CEDEAO jamanaw olu ka tɔn min ma ayiwa ka sigi kɛ min bɛ tali kɛ Mali ale ni Guinée jamana olu tɔgɔra kibaruyaw la k'a sɔrɔ o ma kɛ farafina yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni kan maa kan k'i yɛrɛ ɲininka yalima sababu jumɛn de nana nin de ayiwa min ɲininen m'u fɛ o ye ka fɛɛrɛ tigɛ min ye ka se ka Mali ka jalakili sɛbɛn in ayiwa da bɛ se ka ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ la cogoya min na nka min ye farafina jamana yɛrɛ kɔni kan ayiwa bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka i bɛ k'i yɛrɛ ɲininka an bɛ waati min na ayiwa e ko Mali farafina ɲɛmaaw olu de man ka fara ɲɔgɔn kan wa ka kan kelen fɔ k'u ban sigifɔlen min kofɔlen filɛ ka na ye a kɛnɛ kan bari ka da kan ayiwa wale taara ka Mali sɛgɛrɛ ni Mali ko tiɲɛ ka da kɛnɛ kan halisa da tɛ ka mago la nin kun kan ka kɛ wale ye farafina ɲɛmaaw olu bɛɛ lajɛlen k'u ban ka ye nin kɛnɛ kofɔlen in kan nka an ɲɛ bɛ waati min na a bɛ i na komi Nbalo Sisoko ayiwa ale kɔni kɛra farafina lamaloya cɛ ye ale kɛra farafina cɛ ye min ni ale yɛrɛ bɛ yɛlɛma la nanzaraw yɛrɛ kɔni bolo kɔnɔ ayiwa nka an bɛ an yɛrɛ ɲininka ayiwa Mali ko dalili mun kɔni b'a bolo k'a da diɲɛ kɛlɛya tɔnba olu yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ min ye ka bɛn ni Faransi ye wale min kɛ jamana yɛrɛ kɔni farafina jamana yɛrɛ kɔni kan nka an bɛ waati min na min ka yira diɲɛ kɛlɛya tɔnba yɛrɛ la nka an bɛ waati min na min ye CEDEAO yɛrɛ kɔni ɲɛma ye ayiwa Nbalo ale yɛrɛ kɔni ko sigi min n'a bɛna kɛ ayiwa o senfɛ CEDEAO fɛnɛ ka sigi bɛna kɛ n'o ye sigi balilen ye ayiwa a kun tɛ yaasa ka se ka halisa ka anw to nanzara jamanaw olu ka jɔnya kɔnɔ wa nka cɛ kelen min wulila a ɲɔgɔnna si a ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ ayiwa maraden ale ka se ka marabaga wele diɲɛ kɛlɛya tɔnba yɛrɛ kɔni kan Mali kɔni kɛra a jamana fɔlɔ ye an bɛ waati min na diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ jɔlen bɛ kɛlɛya tɔnba la farafina jamana minnu n'o olu ko k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya an bɛɛ lajɛlen de ɲɛ jɔlen bɛ n'o ye farafina kɛlɛya tɔnba la yaasa kiiriko kuma min bɛ sen na ayiwa a ka se ka kɛ Mali k'a ka dalilu k'olu bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan nka yanni o cɛ maa dɔ bɛ yen ni ale wele bɛ ko janfa ci yalima farafina janfatɔ de don a fɛ wa nin kɔni nin kuma nin kɛra Jabiri Seka fɛ anw ye min bɔ Sud Hebdo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la halisa ka to o Sud Hebdo kelen kɔnɔna la min ye Irisila Sergei Lavrov ale yɛrɛ kɔni ta tɛmɛlen kɔfɛ ni o bɛ maa dɔ bɛ ni ale yɛrɛ ye u ka baara bɛnnen bɛ mun ma directeur u ka département min bɛ ni ale bɛ u ka fɛɛrɛw tigɛ ayiwa min bɛ tali kɛ ayiwa teriya ni tɛgɛdi ɲɔgɔnma min bɛ u ni diɲɛ jamana tɔw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Alexis Drobinin ale y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na e ko a ma se ten sa diɲɛ kɛlɛya tɔnba min n'an y'an dabɔ a kuma la ni ale bɛ New York ayiwa ale ka se ka ta ka bɔ New York yɔrɔ kofɔlen in na ka taa n'a ye jamana wɛrɛ la ko a jateminɛw olu bɛ sen na a ko di munna an bɛ waati min na bɛnkan jamana bɛɛ lajɛlen de jɛra n'a ye wa Ameriki jamana yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la New York olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ jɛra n'a ye k'a fɔ ni sigi bɛna kɛ ni dugu kofɔlen na n'o ye New York ye min bɛ tali kɛ diɲɛ kɛlɛya tɔnba ka sigi la ayiwa a bɛ ɲini l'Américain jamana fɛ min ye visa ye a ka se ka o di a jamana ninnu a ciden a kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma nka an bɛ waati min na i bɛna ye k'a fɔ Irisi jamana olu ka maa minnu kan ka wuli ka taa nin hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa ko gɛlɛyaba o de donnen bɛ olu ka visa ko yɛrɛ la ayiwa ko n'a ma ɲa a b'o cogoya la laɲini kɔni ye mun ye min ye diɲɛ kɛlɛya tɔnba ye ONU e ko waati ma se ten sa a ka ta ka bɔ Amerikɛnw fɛ yen bari ka d'a kan bɛnkan min ni o bɛ l'Américain jamana ani diɲɛ jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan ninnu u tɛ ka bonya diyagoya de don diyagoya ni fin an b'a fɔ tan ni sigi bɛ yen ayiwa ka se ka visa k'a di a maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma nka an bɛ waati min na l'Américain jamana mɔɔw olu yɛrɛ bɛ nin kana ban Irisila ma ni fasiri a bɔra Acti Cameroun a bɔr'o kɔnɔ min ni CEDEAO yɛrɛ fɛnɛ ye a fasiri halisa an bɛ taa ni sɛbɛn ye k'an tɛgɛ don min bɛ wɔ ni sɛbɛn min ye o ye le matin an y'a ye k'a fɔ ale bɛ bɔ ko 540 ani 46 la nin waati in na
ayiwa min ye mali tɛgɛnɔbila sɛbɛn min bɛ yen ni o bɛ tali kɛ accord la wa mali ye o tɛgɛnɔbila sɛbɛn min kɛ halisa an k'an da don a tosira tɔ la k'a guwan a yira k'a fɔ waati tɛmɛlenw na i b'a ye mali gouvernement yɛrɛ kɔni n'o o ye maa ye maa min n'a bɛ tali kɛ Agabas Ntala ale yɛrɛ kɔni a bɛ ka olu mali ma sɔn o ma ayiwa olu ka ta n'o ye mali yɛrɛ kɔni kama ayiwa olu ka jɛkulu an b'a fɔ nin fɔcogoya la jɛkulu min n'a bɛ f'u ma ko SEMA ni o ye coordination des mouvements de l'Azawadi ye ayiwa sigi min kɛra n'o bɛ tali kɛ 6e session na ayiwa ni a kɛra mali ɲɛmaaw fo ka taa se SEMA yɛrɛ ɲɛmaaw fɛ ale ni min ye Algérie jamana ye ale min ye cɛfɔba ye mali ani nin jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa mun kɛra olu ni ɲɔgɔn cɛ yaasa kuma ɲɔgɔnya o bɛ se ka na cogoya min na bɛn ni keleya o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ayiwa i b'a ye k'a fɔ an bɛ waati min na mali kɔni kan ka wale min bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ ayiwa ni cɛ kofɔlen y'a yira k'a fɔ laɲini min bɛ yen halisa mali tɛ ka don o da fɛ ni mali ma don olu ka laɲini yɛrɛ kɔni da fɛ ayiwa ni a ka di mali ye de olu ka se ka marifa yɛrɛ kɔni ta kama ko namara foyi t'a la ayiwa olu kɔni bɛna marifa ta mali yɛrɛ kɔni kama nka mali ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ nin tani ka segin kuma min bɛ yen nin wale min bɛ yen ko dɔ kɛra nin na ten olu yɛrɛ kɔni tɛ nin dɔ kuma ye ayiwa olu ka sira tɛ ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka kuma la a y'a yira k'a fɔ baara wale fila bɛ yen nɔ mun kan k'a to mali yɛrɛ kɔni nin kumakan ninnu tɛ mali yɛrɛ kɔni jɔrɔ o dɔ ye jumɛn bari tani ka segin kuma bɛɛ nin kuma kelen de bɛ ni cɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni da kɔnɔ a filanan o dɔ ye jumɛn min ye maa kofɔlenw ye n'a bɛ f'u ma ko banbacu ayiwa ko a bɛ ɲini ka kɛ jagokun de ye maa kofɔlen ninnu bolo n'o ye Intala Agabas ale ni a teriw olu yɛrɛ kɔni bolo i b'a ye k'a fɔ an bɛ waati min na mali kɔni ye ayiwa camanba de kɛ n'o ye ka se ka jɛ fɛn caman kɔ i b'a ye don min na ni sigi kɛra ka bɛn ni utikalo tile fɔlɔ ka taa bila tile 5 yɛrɛ kɔni na mali ɲɛmaaw fo ka taa se banbacikɔrɔw olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ni a cɛfɔbaga o de tun ye Algérie jamana ye ayiwa olu y'u ka minisiri min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɔgɔn ɲɛnabɔli ma ka se ka o bila ka na a yira k'a fɔ mun ye banbacikɔrɔ maa 26 olu kɔni bɛna don mali cakɛdaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la 100 o 100 15 olu bɛ taa a bɛ fɔ min ma ko ENA ni o bɛ tali kɛ an ka sigida mara cɛbɔli la ayiwa ani baara wɛrɛw fo ka taa se ani baara wɛrɛw fɛnɛ ma a yira k'a fɔ maa kofɔlen ninnu u kɔni ye min ye mali ye fɛn min bila ayiwa sira min bila walima mali ye kɛnɛ min bila maa kofɔlen ninnu ye ka ɲɛsin dɛmɛ ta sira ma a ka ca hali ɲɛfɔli yɛrɛ o kɔni o tɛ a fɔ k'a ban nin ye anw ye dɔ de fɔ maa 26 olu kɔni bɛna tila ka don mali yɛrɛ kɔni baaradaw la an y'a fɔ a dɔ ye ENA ye fo ka taa se dɔw bɛ kɛ finitigi yɛrɛ ye n'i ye a dɔw kan caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ nka a yira k'a fɔ an bɛ waati min na bagabagalikan min ni o bɛ nin maa kofɔlen in da e ko o bɛna mali ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni nasiran bilen wa bari ka d'a kan dɔw yɛrɛ kɔni kɛra nin na n'i y'a jateminɛ hali tɛgɛnɔbila sɛbɛn min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ accord pour la paix la a kɛra don min na mali ale y'i tɛgɛnɔ bila fo ka taa se plateforme wɛrɛw ma olu bɛɛ lajɛlen y'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn in na nka min ye banbacikɔrɔ ye n'o ye SEMA maaw ye ayiwa kalo kelen kɔfɛ de olu sɔnna ka se ka u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn in na n'o yɛrɛ kɛra ka bɛn ni juin kalo tile 20 ye san 2025 ayiwa Agabas Intala ayiwa ale ni minisiri i b'a ye k'a fɔ n'o ye Algérie minisiri yɛrɛ ye n'o ale ka minisiri Aramatan an b'a fɔ nin fɔcogo la Aramatan Lamara ayiwa o kɔni ka nali yan nɔ mali la ni a kɛra ka bɛn ni sigi min bɛ tali kɛ 6e session na ayiwa ale ni o kɔni ye ɲɔgɔn ye u ye kuma caman kɔni fɔ ɲɔgɔn ɲɛna yanni sigi ninnu ka daminɛ a bɛɛ bɛ tali kɛ bɛn ni keleya o bɛ se ka na cogoya min na nka o ma maa kofɔlen bali halisa bagabagalikan min b'a da ka se ka o ta ka mali a n'a ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ nka an bɛ waati min na a ka nin wale ka kɛ mali gouvernement ye ka kɛ jɛkulu wɛrɛ walima ka kɛ maa wɛrɛ ye a ye kumakan min yɛrɛ kɔni fɔ nin maa si den kelen ma fasiri bila walima ka communiqué min b'a yira k'a fɔ ko a ye min kɛ ne bi olu b'a kɔn bi olu b'a kɔn sini nka n'i y'a jateminɛ laɲini ye jumɛn ye ayiwa olu b'a fɛ ka olu bɛ ka ɲinini min kɛ a diyara mali la o a ma diya mali la o olu b'a fɛ mali ka don o da fɛ olu ye n'o o ma kɛ ban olu bɛ marifa ka se ka o ta mali yɛrɛ kɔni kama komi o de ka di mali ɲɛmaaw ye olu bɛn'o kɛ fasiri a sɛbɛnbaga o ye nabi an ye min bɔ ni a bɛ fɔ le matin kɔnɔ
alisa me fasiri mi mamolo no o ye indépendant me boko ba duru keme duru ani bina ni konontona ni wati na aywa ni ambeta amese ma mimbe ni no ni abefo ma Mustapha Ben Barka le playboy ale yɛrɛ kɔni ni a kɛra ministre ye ka tɛmɛ fo ka taa kɛ no o ye président yɛrɛ kɔni nagakɔrɔla la a kɔni tun bɛ baaraw la yen nɔ nka i b'a ye mali kiiri tigilamɔgɔw olu kɔni wulila fɛn nɔfɛ waati la min b'a yira k'a fɔ ko dunko juguya a tɔgɔ yɛrɛ kɔni yera o la ayiwa o mun kɛra kiiri tigilamɔgɔw kɔni ye sɛbɛn d'a kɔ sɛbɛn min n'a bɛ fɔ o ma ko mandat d'arrêt international o min b'a to a mana kɛ fan o fan a mana ye yɔrɔ o yɔrɔ la ka se ka a siri k'a bila mobili kɔnɔ walima avion kɔnɔ k'a di mali ɲɛmaaw ma yaasa a bɛ se ka kiiri cogoya min na nka an bɛ waati min na maa kofɔlen ale de kɛra n'o o ye BOAD o vice président ye nka a yera faransi a jiginnen ye pan ka bɔ pankuru yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni o ye interpol ye olu kɔni y'a ye tɛnɛndon n'o ye septembre kalo tile 12 ye ayiwa a yeli min kɛra ye u ka pankuru jigikɛni la ni a bɛ fɔ l'aéroport Parly Charles de Gaulle olu kɔni ye a bɛrɛbɛrɛ ka taa n'a ye ka ɲininkali busan misɛn ka se ka o kɛ maa kofɔlen yɛrɛ kɔni na nka ɲininkali a ma tɛmɛ waati ni kunkurunin kan u kɔni olu sera ka a kanabila bari ka d'a kan mali kiiri tigilamɔgɔw ye sɛbɛn d'a kan bari ka a tɛgɛnɔ yera n'o ye pankuru sanniko min n'o o ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka pankuru sanniko ye Elhaji Ibrahim Bubakari Keyita ala ka ɲin'a la ka a tɔgɔ yera o kɔni na ɛri damadɔni ale ni kumaɲɔgɔnya in kɛra faransi finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ nka olu kɔni labanna ka se ka maa kofɔlen bila a ka taa a ka ciw la bari olu ko ja ko nin ye politiki ko kɛlɛ de ye olu tɛ ka se ka mali yɛrɛ kɔni ɲɛmaaw la wa an bɛ waati min na kunnafoni dɔw sɔrɔlen olu y'a yira k'a fɔ min ye olu y'a yira k'a fɔ ko Ben Barka a ka minɛli ko a kun tɛ tali kelen kɛ n'o ye mandat d'arrêt international min ni mali ɲɛmaaw kɔni ye o da kan nka k'a ka minɛli kun tɛ tali foyi k'o la wa a ka minɛli yɛrɛ kun tɛ tali kɛ mali président ka pankuru min n'a fɔra ko avion cloué au sol k'a tɛ tali ko o yɛrɛ den kelen yɛrɛ kɔni na min ye Ben Barka i b'a ye k'a fɔ a kɛra n'o ye BOAD yɛrɛ vice président ye ka bɛn ni marisi kalo tile 2 ye san 2020 yɛrɛ kɔni waati ayiwa Ben Barka n'o bɛ Togo jamana kan ayiwa Ben Barka an y'a fɔ a tɔgɔ yera min na n'o ye dunko juguya ye mali kiiri tigilamɔgɔw kɔni wulila kɔ minisiri kɔrɔ don an y'a fɔ a kɛra n'o ye président yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛmaa ye a yira k'a fɔ o kiiri kelen in na maa jɔn fɛnɛ tɔgɔ kun fara la n'o ye Sumaworo Buboyi Mayiga ala ka ɲin'a la ni a yɛrɛ ka kalifa minɛra la ka se ka a to kaso la ka da o kan madame Buhari Fili Sisoko musokɔrɔba ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ boli nin waati in na hali n'o y'a sɔrɔ a ye wele da an ka jamana ɲɛmaa ye hali n'o y'a sɔrɔ ayiwa yafa deli ko tɛ ka u k'a ka kiiri kɛ yaasa tiɲɛ o bɛ se ka fɔ togoya min na a kɔni y'o kɛ waati tɛmɛlenw na an bɛ dugawu k'a ye a yira k'a fɔ min ye directeur de cabinet président Ibrahim Bubakari Keyita ka directeur de cabinet ala ka ɲin'a la ni a bɛ tali kɛ Mamadu Kamara la bi an bɛ waati min na ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bisimilayɔrɔ kɛlen bɛ n'o ye Bamako kasobonba ye a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ n'o ye pankuruko kuma min ni o bɛ sen na nka yan'o cɛ san 2014 i bɛna ye k'a fɔ Buboyi Mayiga ale y'i ka faransi taga dɔ yɛrɛ kɔni sen fɛ ayiwa faransi jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni kun ye ale wele ka ɲininkali k'a la tile 2 ayiwa kɔni y'o kɛ a bɛ bɛrɛ la olu bolo halisa ka bɛn ni jamana ɲɛmaa u ka pankuruko kibaruya ye nka o kɔfɛ u tilala ka Buboyi Mayiga ka se ka ale fɛnɛ kaana bila togoya min na a ka taa a ka ci la nka an bɛ min fɔ Ben Barka halisa a bɛ taama la nka mali kiiri tigilamɔgɔw olu kɔni ye sɛbɛn d'a kan sɛbɛn min ni a bɛ fɔ o ma ko mandat d'arrêt international n'a bɛ fɔ o ma ko mandat d'arrêt international ayiwa nin fasiri a kɛra fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ ni ne fɛnɛ bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la ayiwa an bɛ a fɔ tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛla ni anw ye a ka se ka olu jɛya waati bɛɛ lajɛlen na ayiwa ka se ka ja ninnu cari diɲɛmaa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa yan'an ka taa an bɛ foli kɛ an dɛmɛbagaw ani an baarakɛɲɔgɔnw na o dɔ ye n'o ye Mamadu Tarawele fo ka taa se min ye Mayimuna ayiwa an bɛ foli kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na nin waati in na n b'a fɔ wasalamu